Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bagetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11. زهورهم دايما منجدد Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora kono na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani
Mali bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se Ngolon na i ko Makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw Segu cɛ a n'a muso tɔnɔmadadugu ni bolomadadugu aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye février kalo tile 5 an bɛ Dakagun kan yan festival sur le Niger ni AES dɔgɔkun kelen baaraw olu bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma sɔgɔmada in na an na kuma o kan kosɛbɛ sabula min ye AES ye ale baaraw daminɛna kunungo fala ye AES jamanaw u jɛra ni waati na k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min n'a bɛ fɔ o ma sa ko AES jamana sabaw ka seko ni dɔnko k'o don minɛn kelen kɔnɔna na u ka se ka baara kɛ cogo min na AES jamanaw y'o sɛbɛn u y'o fasiri kunungo yan o kɛrɛfɛ fana u ye sɛbɛn wɛrɛ fana kɛ dunanjigisoko la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen papier ba 2 in a bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bilala kɔrɛ la baara mun kɛra o la o bɛna fɔ ko a fɛn waleyali ko fɔlɔ an bɛ t'o kɛ Wagadugu han FESPA ko nata in don Burukinakaw olu kɔni nana n'u ka ko maa yɛrɛ tora seko ni dɔnko la Burukina o nana magaɲɔgɔnlɔn bɛɛ ye o kɔfɛ Niger fana ale fana nana n'a ka maa camanw ye sabula Niger kelen ka ministre 2 de bɛ a fala ye anw kɛlen don k'a kɛ seko ni dɔnko ministre yɔrɔ sawule lajɛlen ale ni bololabaaraw ka ministre anw y'a bɛɛ kɛ maa kelen ye olu fɛ Niger farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ani seko ni dɔnko o ministre b'a d'a ma jago ale ni dunanjigisow o ministre fana b'a d'a ma Burukina tɔgɔ fana ta ye 2 ye nka kelen de nana olu ta bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara bɛ ka kɛ Segu yɛrɛ kɔnɔna na fala ye e ko ni maa min ye sini kɔnɔ e na siyɔrɔ sɔrɔ Segu fo ni ye tubabuw ladege dɛ k'i ka nbalan da i kɔ la ka taa si danganda la ye sabula yen kɔni yen fɛnɛ nka nɛnɛ fana bɛ Segu nɛnɛba bɛ Segu nin waati in na n'an bɔra Segu an bɛ Mali de kɔnɔ Mali kɔnɔna na ko wɛrɛw bɛ ka kɛ fan wɛrɛw fɛ fala ye visa libtako ni ye AES jamanaw ye u y'o baaraw ban pewu an ka ministre Dawudu n'ale b'an ka jamana kɔnɔ lakana kow kunna o ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo olu kana kɔni ye visa sɔrɔ jamana sɔgɔ min na sɔngɔ k'i sɔgɔ visa min na nka a bɛna latigɛ wa jamana kuntigi de bɛna o jala tigɛ maa ma falen olu ye baara kɛ Bamako ka ban k'o papier di fala ye hijita kuma bɛ ka caya dɛ hijitalaw a kun fɔra ko nin kalo in ye kalo ye min kan ka to k'u labɛn nka baaraw ni kibaruya minnu sɔrɔla jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don hijiko kunna n'o ye Usman Saliu ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna o ko la Masinakaw fɛ yen an y'a ye k'a fɔ kalata sɛbɛn fala ye parti politique n'u kan ka wuli ka baara kɛ sisan n'o dɛ
maaw tɛ ka taa kalata sɛbɛn ta fɔ aw dun ko ka taa kalata la o kalata sɛbɛnko ko maa foyi ka mago t'o o kalata sɛbɛn dilanni ko la Masinakaw fɛ yen maaw bɛ yɛrɛ ɲini na o fala ye dayirimɛ de bɛ ka ɲini gawo batigɛ sen fɛ a kurun dafiri la dɛ i bɛ Mariso dɔn an ka kɛ Mariso ye directeur national de transport ko plaki 1000 k'o de dilannen bɛ mɔgɔ ka mobili plaki o tɛ ka taa ta Falaye Job ale tun b'an fɛ yan Segu kunu nka yanni a ka na Segu ale ni Mali ka ko minnu bɛ ɲɛnabɔ Mayorkukaw fɛ Espagne a n'olu maaw ye ɲɔgɔn ye min bɔra ko kɔnɔna na fana an na o fana da aw tulo kan nin y'an don k'an ye sɔgɔmada in na k'an to da ka ko nka Segukaw fɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ e bɛ Dɛnɛnkɔrɔ yɔrɔ dɔn i tɛ Basilabugu yɔrɔ dɔn e tɛ Garana yɔrɔ dɔn i tɛ Dodugu dɔn i tɛ Buajɛ dɔn bon nin bɛɛ lajɛlen bɛ baara wuli kɔfɛ Serifu ninnu ka dugu Usmani Serifu Malani ka dugu a fɔ yen ma ko Dodugu n'i y'o ta i bɛ kanba de sɔrɔ yen Sunjata ba wolola yɔrɔ min o b'i ye o kɔfɛ Sɛgɛla Zumana i t'o dɔn i ye Sɛgɛla Zumana tɔgɔ mɛn nka e t'a dɔn Sɛgɛla Zumana na dɛ Jeliba Zumana ba de ye Sɛgɛla Zumana ye wa n'i taara Tamani fana n'i ko ko Usmani Serifu Malani ye dɔrɔn i t'a ye dɛ i b'a fɔ ko Ba Zumana de Serifu Zumana Kaka Njiri ni Kaka Kɔrɔba denkɛ de don ani Ba Santarawele Falaye yen yɔrɔ in a jɔyɔrɔ ka bon Mali tariku la kosɛbɛ wa Barawuli Dɛma Wage fana ka denba bɛ yen olu ye Morilakaw ye n bɛ da o ma sɔgɔmada in na ka Duguninkɔrɔkaw fo i b'a Maridaw kɔni dɔn Maridaw ka dugu de ye Duguninkɔrɔ ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Segu cɛ n'a muso k'a bɛɛ lajɛlen fo Falaye ko yan ye Segu ye a kana digi a la dɛ yan de ye Segu ye fana Falaye sɔgɔmada in na ani Mamu Dafe don maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye Falaye ko dɔɔni a ti tɔ to foyi la ka bɔ Nyoro ka na magnétoscope ni cassette feere kɛ Bamakɔ ka Segu lasɔrɔ ka frigo dilan kɛ ka dɛmɛ kɛ k'i cɛsiri k'i jija Falaye fo ka taa min ye hôtel jɔ a yɛrɛ ye Segu Festival sur le Niger Falaye a tako fɔlɔ ka na s'a tako 20nan ma ni maa min tun y'a fɔ ko a bɛ nin sanga in sɔrɔ maa si tɛ da a la Falaye seko ni dɔnko donbaliya bala an ka jamana kɔnɔ i b'a kun dɔn an ma ɲɛmaa de sɔrɔ min b'a dɔn k'a fɔ ko seko ni dɔnko ko dunu ni balafɔ in ko tɛgɛrɛfɔ ni karanyafɔ in ɲɔgɔlɔnbɔ ani sirimanbɔ in caciribɔ ani desɛnkɛ in ni ye ziiri ni tɛgɛrɛ ni fɛnw ye Falaye ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ bi ko fɛn de bi sɔrɔ a la sanu min b'an bolo Falaye o bi ban an bɛ ka lithium min bɔ o bi ban Falaye fɛn min ti ban a ti kɔrɔ a ti taa yɔrɔ la o y'an ka seko ni an ka dɔnko ye Mamu bɛ kɛnɛ sigi waati min Segu yan ani Segu hôteltigiw de bɛnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ Usu Simaka fo Segu maire kɔrɔ don esplanade tigi don ale fana ni Mamu ninnu ka taa fara hôteltigiw kan Falaye ko mun de bɛ yen ko Segu ko ni maa min bɛ taa Dɔngɔnɔdugu la ni maa min bɛ taa Kɔrɔbɔrɔdugu la ni maa min bɛ taa Kidali ni Tɔnbɔkutu ni Gawo ninnu na n'u bɛ taa ɲɔgɔn lajɛw la yen n'u bɛ taa fɛrɛkɛnɛw la yan u bɛ n'u jɔ Segu ka suna dugu mana jɛ u b'u ka sira minɛ u bɛ taa hôteltigiw de y'a ye an yɛrɛ t'a lajɛ sa wa yanni an ka kɛ siyɔrɔ ye an ka kɛ yɔrɔ ye maaw bɛ tile yɔrɔ min maaw bɛ sigi yɔrɔ min
maaw bɛ baara kɛ yɔrɔ min fala ye u ye Segu danganda a bɛ fɔ yɔrɔ ma bi ko kɛ u ye yen maa minɛli baaraw kɛ a don a ma jara a y'a sɔrɔ Jire o ye Segu maire ye fala ye tarafata ni baaraw kɛra ko la sama play k'ale fana foya festivali a sigiko fɔlɔ maaw y'a kɛ tulonkɛ ye maaw y'a kɛ yɛlɛ ye fala ye festival bɛna kɔrɔbaya tuma min maaw nana ye k'a fɔ ja an k'an labɛn ka nin ko in kɔnɔ koyi bi Segu foyi ti kɛ yan fu ji soli ka diya bi yan n'i m'a tigi lajɛ i ti ji ɲuman min dɛ Mamu Dafe festival sigi fala ye mɔgɔw y'a kɛ dɔɔni tɛgɛrɛ ni dunu ye a y'i to o la ka fondation sigi festival tɔgɔ la fondation sigilen festival tɔgɔ la fala ye a ko k'u ka taa maaw ɲini maa minnu bɛ se k'u kɔgɔ don festival yɛrɛ kɔgɔ kɔrɔ festival don fɔlɔ kɛra mun ye o kɛra centre kɔrɔ ye kɔrɔ sigi kun ye mun ye fala ye ka artistes bila u ka baara kɛ ye kalo o kalo u sera ka fɛn minnu kɛ u bɛna o yira an ka fɛn kɔrɔmara yɔrɔ k'olu sigi a la o fana nana wolo mun na ko ICAM n'i ma ɲɛ k'i bɛ seko ni dɔnko baara kɛ a kalan ka k'i la a dɔnniya ka k'i la i ka se k'a ko faamu a y'o sigi Dafe y'i to o la fala ye a ko n'i ye nin bɛɛ kɛ n'i ma maaw feere n'i ma bɔ n'u ye n'i ma taa n'u ye sugu la n'i m'u la labɛn a tɛ se ka fosi ɲɛ bi bolofara min bɔlen don festival la a ka ca ni ba n'a si ye fala ye maa min kun bɛ yen n'a tun b'i sigi ten k'i bolo fila d'a sen ka Segu ka festival tɛmɛtɔ ye olu bɛɛ lajɛlen ka marabaatigiw ko ka ban dugubatigiw kolen don ka ban tiganunkuru kolen don ka ban fala ye wala ala ye Segu dɛgɛ ko an sigilen don dɛ maa mana na rize Dafe kelen t'a tɔnɔ dun dɛ an bɛɛ de bi jɛ k'an da ɲini a sen fɛ so minnu bɛ louer so minnu bɛ bila location na wulikajɔ minnu bɛ kɛ wotorotigiw wa woto taxi ba anw fɛ a ti Bamakɔ su heure bɛɛ u bɛ dugu kolonkolon fala ye a ka dumuni duman ninnu fana bɛ feere an fɛ yan fana ha pizza n'a tɔ ninnu bɛɛ maaw nana n'olu est ce que o bɛɛ ye Dafe kelen ye fala ye san 20 dafara yɔrɔ min ala tɛ maa si jɛ n'i ma wuli k'i jɔ k'i sɔn i dare o man ja dɛ Dafe ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri fɛ fala ye président ma tɛmɛ yan ani min ma baara kɛ ani Amadu Tumani Ture ye baara kɛ ani Alpha Umaru Konare ye baara kɛ ani Ibrahim Boubacar Keita ye baara kɛ aya ninnu nalen n'olu ye baara kɛ a ko seko ni dɔnko de y'ale seko ye a bɛ se ka min kɛ jamana ye fala ye a y'o kɛ a tɔnɔ nana kɛ mun ye festival san 20 dafara Dafe kɛra ministre ye seko ni dɔnko o kɔnɔna na bi jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka danayaba d'a kan k'a ka mun kɛ a ye min ji min kɛ Segu ya k'a ka walankata Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen maa tɛ yen min bɛ seko ni dɔnko banko kan k'i ni Dafe tɛ baara kɛ min t'a dɔn min ma sɔn a ye min n'a tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Dafe ye min kɛ fala ye jamanakuntigi Asimi ko ɲinan san yɛrɛ kuturuba dɛ k'a taara k'a di seko ni dɔnko ma k'u bɛ se mun na k'u k'o yira an na fala an b'o kɛnɛ de kan o de la sɔgɔmada in na an ko ni maa min wulila k'i jɔ k'i cɛsiri i bɛ min kɛ ka da la i bɛ maaw nafa i b'i yɛrɛ nafa i bɛ kabila nafa i bɛ jamana nafa wa bi Mamu Dafe bɛ jamana nafa ni jɔyɔrɔ baara de la bi Mamu Dafe nɔfɛmaw a kanubaw a dɔnbagaw u k'a dɔn k'a fɔ ko ministre de don fɔlɔ yan'a ka k'u ka Dafe jamana bɛɛ de mago b'a la olu kana miiri k'a fɔ k'a b'a ta k'a suma ka bɛn olu kelen ma bɛɛ ɲɛjɔyɔrɔ don bɛɛ ka baarakɛla don bɛɛ mago b'a la wa bɛɛ kan ka to a fɔra k'a ka baara kɛ ka ɲɛ fala ye seko ni dɔnko kumaw ka ca a dɔnkilida ko a ɲɔgɔlɔnbɔ ko a sinimanbɔ ko a silamu ko a desɛngɛla ko a caciribɔla ko a imurusi ko a rapɛri ko nin bɛɛ lajɛlen bɛnbɛnkɛ mɔra états généraux sen fɛ k'u bɛ se ka mun kɛ kɛmɛ saradala Mali budget la fɔlɔ fala ye seko ni dɔnko fu buruburu 5 rencontre la états généraux la u kun ko k'a kɛ 5 ye u ko n'u taar'o ɲini siɲɛ kun kelen na ta o sɔrɔ man di dɛ k'u tɛna ni kelen ye u ka t'o ɲini maa min kun tɛ kelen na n'e taara ko 5 tɔw dun bɛ yen u b'o baara la fala ye o wulikajɔ n'o cɛsiri bɛ sen na baara min bɛ yen n'o kɛra yan yɛrɛ kunun o ye k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko bi seko ni dɔnko bɛ se ka maa don da la
seko ni dɔnko bɛ se ka maa balo seko ni dɔnko bɛ se ka maa nafa a kɛcogo ɲuman a kɛcogo a ladɔncogo kunun ko fala ye ni maa min tun ye kumantukaw ka wasanba fɔlaw ye kɛnɛ kan ka Niger o dɔnkilidalaba ninnu ye kɛnɛ kan ka Burkinakaw ka denmisɛnninw n'u ka balaniw ye kɛnɛ kan ensemble instrumental min ye Togola ye ale n'a ka chorégraphie dumanba ye fala ye AES kan ka tila ka nin denmisɛnnin ninnu ye Mamu Coro n'u ɲɔgɔnnaw fala ye n ko ninnu bɛɛ bɛ sara de nin kelen kelen filɛ nin ye ninnu ka wari dɔgɔmanda fala ye yɛlɛko kelen na ka jouer a dɔgɔmanda dɛ min ka dɔgɔ n'a bɛɛ o ye 500 ye e b'o sɔrɔ o 2 sɔrɔ kalo la cogo di k'e bɛ taa minisiriya nɛgɛ minɛ e bɛ t'o la cogo di k'e bɛ ba baara ma o bɛ sigi e min fɛ yen e min bɛ tiga feere e min bɛ ji feere e min bɛ fini kala e min bɛ wotoro pousser aw minnu bɛ kɛrɛfɛlaw la i m'a ye Segu bi Segu ani fɔlɔ Segu tɛ kelen ye Seguka y'a dɔn k'a fɔ festival labɛnbaw olu b'u ka labɛn kɛ nka anw yɛrɛ Segukaw mago b'an yɛrɛ la fana o de la bi u ye jɛkulu dɔ fana sigi fala ye ko minnu ti bɛn Segu kɔnɔ fɛn minnu ye taramakow ye fɛn minnu cɛwlen tɛ olu jɛkulu fana ni Dafe bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Segu tanaw minnu ye min ye fɛn minnu tɛ se ka kɛ kangarida bɛ se ka kɛ fɛn minnu na lakɔlɔsi bɛ se ka kɛ o jɛkulu fana sigilen don festival kɔnɔ fala ye n'an ye nin bɛɛ fɔ n'an ma Jeli Sangoyi Koyita ka maaw fo n'an ma Irekotoradi maaw fo beeri minnu bɛna n'an sɔrɔ yan u fana bɛ wuli ka jɔ min na fala ye an b'u fo nka an tɛ ɲinɛ maa minnu kɔ fiyewu o y'an ka wolomasiri tabaw ye fala n ye wulu dɔ ye kunun a kun bɛ ka tugu ma o ɲɛ n jɔ sɔrɔsikɛ ko ayi ko ne tɛ ko fɛn dɔ k'a ninnu bɛ fɛn dɔ de kasa la ɲɛ n ko nin bɛ k'i fiyɛ ka da ne kan cogo min ta a kana siga don n ka maaya la n faso la yan dɛ a tɛmɛna n na ka taa fɛn dɔ sumusumu u taar'o lajɛ a kɛla k'a fɔ ko fɛn dɔ sɔrɔla o yɔrɔ la ye donc nin ye an ka sɔgɔmada in na kado ye cɛsiri ni timinandiya ni Mamu Dafe y'a sigi sen kan san 20 ani kɔ a tɔnɔ a tɛ dan ale kelen ma bi hali ni Dafe tɛ festival la festival tɛ se ka jɔ Segu tuguni bolofaraw cayara fala ye yɔrɔ baw de bɛ Segu bi ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ 4 ɲuman o bɛ festival yɛrɛ tɔgɔ la yele ɲɛnajɛ min bɛ kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ yan dɔnkili bɛ se ka dilan yan wa centre wɛrɛ fana bɛ fala ye centre Meruba olu fana y'an ka kɔrɔlen matarafa yɔrɔba ye Segu kɔnɔna yan bi nin bɛɛ lajɛlen ye festival n'a tɔnɔw ye nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye Dafe n'a ka maaw k'u ka cɛsiri ni baara kɛ yaasa minisiriya jɔyɔrɔ min kalifara la a ka se k'a kɛ ka ɲɛ a k'a kɛ ni kunnawolo ani tɔgɔdiya ye sisan i bɛ kɛmɛ ka video lamɛn Réseau Wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila ba la walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don ba la an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnɛma minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don bala nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyalenw ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dunkafa ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali kɛ jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. fala ye yana an ka taa Segu k'a fɔ yana an ka segin ka taa Segu
an b'a fɔ n ko an ka kibaruyaw daminɛ na sɔgɔmada in na min ye nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko kunungo an y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na wulikajɔ ni baarabaw bɛ sen na Baɲangarakaw fɛ yen Fala ye Gwa 17 olu segira ka taa Baɲangara kɔnɔna na nin kalo in tile 3 waleya in ale kɛra Baɲangara gouvernorat la drapeau yɛlɛ o kɔfɛ Gwa 17 ye colonel major Olivier Jassana a ye u bisimila k'u yira maaw la ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya senfɛ Fala ye ninnu tun ye Baɲangara bila pewu ka t'u sigi Sewarekaw fɛ Moti u bɛɛ lajɛlen u y'a ye k'a fɔ bi baara mun bɛ sen na Wolomasiri tabaw olu bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ u n'olu ka maaw ka taa fara jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ bɛn ni kelenya sinsin wa a ka bolofara min bɛ Motikaw fɛ yen olu de y'a to sa nin waleya in sera ka kɛ min ye sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔba de kɛ sabula maa ninnu segintɔ Fala ye dɔw taara jan da tuguni koyi armée ye bunteli da olu ka zen an bɛ ka segin ni maaw ye n ko u hakilila tigɛlen n'aw nana jan wɛrɛ da olu ɲɛ armée ye o jan bɔ yen maa minnu bɛ sa ka sɔrɔ ka na n'olu ye u seyɔrɔ la min ye Baɲangara ale gouverneur ye colonel major Olivier Jassana ale kɔni ye bonyamasegin kɛ ninnu ye wa ko nin ye kunfɔlɔw ye Fala ye yɔrɔ caman bɛ yen bi Wolomasiri tabaw bɛ baara la a kɔnɔna na dɔngɔnɔduguw la kosɛbɛ yaasa maaw bɛ se ka segin cogo min na baara minnu bɛ sen na colonel major a ko k'a tɛna na fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ dugu nataw la maaw bɛna na a ye sabula maa caman bɛ yen a ka d'u ye u ka segin ka t'u ka dugu la ni basigiw kɛlen don jamana ɲɛmaaw bɛ ka dɛmɛ minnu k'u ye olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min Fala ye kunun an ko kurun dɔ dafirila Gawokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9 waati Jidarakaw i b'a dɔn k'a fɔ o bɛ min ye yɔrɔ tɔgɔ ye di ale bɛ Wabariya pɔn donda a bɛ yen de kurun ye Fala ye a ko juguyara dɛ parce que maaw ye min yira k'a fɔ ko maa minnu tun b'a kɔnɔ a kun ka ca nka doni de girinyara kurun ma ba dun fana falen don min ye Wolomasiri tabaw ye olu kun ka maa kelen b'a kɔnɔ nka nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko halisa sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na k'a ko lajɛ su kelen o kɔni ani a ka moto o kɔni u ko ko o sera ka bɔ maintenant kurun in dugudenw yɛrɛ ja siranna dɛ parce que i b'a dɔn ko Fala ye dugu bɛ n'a laada don koyi kuruntigɛ waatiw ni kotigɛ waatiw bɛ yɔrɔw la o donc a na kɛ o de sɔsɔra nin ko in na wa i b'a dɔn k'a fɔ fana yɔrɔ dɔw bɛ yen dugu mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ni maa ma sera nin yɔrɔ in na ko y'i ka ko bannen an n'a ɲɔgɔnna b'an si fili ala ma n ko saison des histoires saison des histoires de bɛ na ni nin fɛn fasugu ninnu ye Fala ye donc an bɛ min fɔ sa o ye k'a fɔ ɲɛmaaw dugulamaw olu kɔni ye welewelemada kɛ ko maaw ka to basigi ni hakilisigi kɔnɔna na yanni ji yɛrɛ ka jigi sabula ba ale fana falen don bi kosɛbɛ Wabariya Fala an bɛ segin ka na Segu kunungo kɔrɛ la n'o ye centre kɔrɛ ye Mamu Dafe ale min y'an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ye ani lotɛliw minisiri ka taa fara bololabaarakɛlaw ka minisiri kan ale tun bɛ yen ale ye jɛrɛ sigi sen kan Segu kɔrɛ kɔnɔna na jɛrɛ in bɛ tali kɛ mun na sa o ye ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bɛna kɛ seko ni dɔnko sɛbɛn ye AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in ka ye a yirala sa k'a fɔ AES yɛrɛ tɔgɔla badenya ni sinjiya dɔgɔkun min sigilen don Segukaw fɛ yan n'o daminɛna kunungo kunasiningo kalo in tile 3 a bɛ k'u fori kalo tile 9 o kumu kɔnɔna sa minisiri 4 o de tun bɛ kɛnɛ ka Fala ye Mamu Dafe ale min ye Mali minisiri ye Piwene Gilbert Ouedraogo ale ye Burkinakaw ka kunnafoni minisiri ani seko ni dɔnko ale ni u ka tourisme minisiri colonel major Abdurahman Amadu ale ye denmisɛnninw ka minisiri ye ani seko ni dɔnko ni minisiri ni farikolo ɲɛnajɛ ta ye min ye Sofiane Ageisha Guichene ye ale ye fana ye Niger minisiri
nka ale bɛ olu ka artisanat ni tourisme kunna fala ye ni minisiri 4 bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min bɛ kelenya ni bɛn kofɔ sa cɛncɛnfo ka jamanaw olu na se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na don nataw la ka baarabaw kɛ kunnafonidilaw fana tilara ka ɲininkali k'u la ko nin kɔfɛ aw bɛna mun de waleya u ko ko sɛbɛn in kɔnɔna na jamanakuntigiw ka hakilina don jamanakuntigi sabaw olu de y'a yira sa k'a fɔ ko ka nin sigi sen kan ko yaasa min ye seko ni dɔnko baaraw ye u ka jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye dunanjigisoko ye k'olu baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilinaba minnu bɛ olu ka se ka sigi Mahamudu Dafe ko seko ni dɔnko de ye ko in bɛɛ ye koyi k'an bɛ munumunu sa olu fɛn fɛn la jamana saba in na ko n'an ye seko ni dɔnko matarafa ka nin baara ninnu sigi sen kan laɲini minnu kɛlen don ta jamana saba in ka sɔrɔ ka kɛ ko diɲɛ yɛrɛ farafinna yɛrɛ tɛ dɛ fala ye ko diɲɛ kɔnɔ ko jamana saba in k'u maaw mago na s'u ma ala tɛ mɛn wulikajɔ ni baara minnu kan ka kɛ sa k'olu fasililen don san 5 n'u sera ka lawaleya a ka ca ala fɛ jamanaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Burkinakaw ka minisiri n'o ye BUN ye ale kɔni ka kuma ye tali kɛ FESPACO la koyi a ko FESPACO ko an n'o tɔ cɛ taara dɔgɔkun 3 ye ko dɔgɔkun 3 in ko février kalo tile 22 ka taa bila mars kalo tile fɔlɔ la ko jamana 48 bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Burkinakaw fɛ yen jabɔla 3,000 ani kɔ min ye maa 7,000 ani 500 k'o de kan ka taa Burkinakaw fɛ yen nin ko in senfɛ ko ɲinan jamana min bɛ yen ni a denbajala talen don ka d'o ma k'o ye Tchad ye ko ni maa min ye Tchad ye k'i b'a faamuya k'a fɔ ko cɛncɛnfo ka jamana don ko wa k'a n'olu kun tilenna ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ Burkina minisiri ko min ye FESPACO ɲinanta ye k'a jama bɛna na caya ka tɛmɛ san 2023 ta kan ko ka da mun kan ja minnu yɛrɛ nana zen fala ye ko n'o y'a sɔrɔ jamana 26 de tun bɛ yen Salifu Nasiru ko ɲinanta kɛra 48 ye ja minnu tun bɛ yen n'olu tun ye 160 ni kɔ ye 300 ani kɔ de nalen n'o zen ko min ye AES jamanaw ye k'olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ FESPACO kɔnɔna na yecogo ka ɲɛ u kɛcogo fana ka ɲɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn minnu filɛ nin ye n'o ye AES culture sɛbɛn in ye k'a ɲɛbila baaraw olu bɛɛ kɛra Bamako de décembre kalo tile 12 ka taa bila tile 14 na Mahamudu Dafe ko sɛbɛn in a na di jamanakuntigiw ma olu ka filɛlan k'a la olu kɔni ka baaraw banna sabula olu bɛna yamaruya di a ye taa ni nin ye a ye nin kɛ tan kɛnɛ ka ye Keba Jalo tun bɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. N bɛ bi don mun kan o bɛ la semaine de l'AES o ye badenya dɔgɔkun mun sigilen bɛ Mali ni Burkina ni Niger cɛ AES hukumu kɔnɔ an b'o sigi de la bi Segu o sigi kɔnɔ fɛn caman fɔra fɛn caman kɛra an bɛ se ka mun kɔni na mun kɛra bila ba la o ye bolonɔsɛbɛn mun kɛra minisiri 4 minnu ɲɔgɔn cɛ Mali Burkina Niger ni ɲɔgɔn cɛ bololabaara hukumu kɔnɔ o ye sɛbɛn na mun b'a jira ko bi Mali ni Burkina ani Niger u ŋaniya kelen don ka se ka bololabaarakɛlaw bɔ nɔgɔ la ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ sabu bololabaarakɛla n'u dɛmɛna a bɛ komi ni jamana dɛmɛ ni bololakɛla dɛmɛ i ye fantanya kɛlɛ jamana kɔnɔ donc bololabaarakɛlaw mana dɛmɛ o ye jamana taaɲɛ ye an bɛ fɛ ka yɔrɔma hɔrɔnya mun fana ta AES kɔnɔ bololabaarakɛla fana y'a kun dɔ ye donc ni sɛbɛn ye sababu ye bi an jamana saba bɛ hakilina di ɲɔgɔn ma an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'a hakilina kɛ kelen ye ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ pour que an b'a fɛ ka ɲɛnama hɔrɔnya ta cogo min na bololabaarakɛla bɛ se ka jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la bon sɛbɛn yɛrɛ kun ye mun ye ka gafe dilan a bɛ fɔ min ma ko politique culturelle commune seko ni dɔnko bɛ se ka lakodɔn et puis a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye confédération des États du Sahel n'a bɛ f'a ma AES a bɛ se ka a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye o kɔnɔ quoi bi semaine daminɛna ni o de ye o fɛngɛ in kɔnɔ baara in kɔnɔ kuma caman fɔra seko ni dɔnko dɔrɔn tɛ artisanat a bɛ fɔ min ma bololabaarakɛlaw olu fana gafe dɔ bɔra olu tɔgɔ la sɛbɛn dɔ bɔra olu tɔgɔ la a bɛ fɔ min ma ko stratégie de développement de l'artisanat AES kɔnɔ o sɛbɛn n'i y'a kɔnɔna lajɛ a bɛ jateminɛ kɛ an bɛ hukumu min kɔnɔ sisan n'a bɛ fɔ ma contexte y'a dɔn wagati la gɛlɛya kun kɛra kosɛbɛ gɛlɛyaba ni keɲasi ni jamana saba in ma sécurité b'o la ani a n'a ɲɔgɔnnaw donc confédération sigilen sen kan jateminɛ nana kɛ ko ka secteur bolofara fɛn fɛn bɛ se ka sɔrɔ ni yiriwa kɛ ka adamadenya sabati k'an ka hɔrɔnya segin an yɛrɛ ma
ko mɔgɔw ka jateminɛ ko la ka sɛbɛn bɔ min bɛ se ka fara sɛbɛntɔw kan walima o bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛn sigi an ka nin baara in kɔnɔ. Je crois que o baara de semaine an bɛ se k'a fɔ semaine baarakun fɔlɔ daminɛ ni o sɛbɛn o baara in de ye mais a baara in ye signature de ye u b'a fɔ min ma ka bolonɔ bila sɛbɛn na min b'a yira k'a fɔ ko gafe min bɔra bɛɛ jɛmakan dɔ c'est un truc jamana saba in jɛna voilà bɛɛ jɛna n'a ye voilà. Welewelekan jumɛn bɛ yɛrɛ bolo ka kɛ ni bololakaw ni seko ni dɔnko yɛrɛ bɛɛ ye? Ni hakilila jiginna ni an bɛ se ka weleweleda min bila 1er janvier an ka ɲɛmɔgɔba président de la transition a ye 2025 kɛ seko ni dɔnko o san ye. N'i y'o jateminɛ an delila k'a fɔ an ka kuma caman kɔnɔ k'a fɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Ça veut dire que depuis au wagati faut wagati min peut-être que jusqu'à un autre moment fɛn se bɛ se ka mɔgɔ se bɛ se ka kɛ min ye ou bien n'an ma se ka min kɛ nin san kelen in kɔnɔ n m'a fɔ a bɛɛ bɛ se ka kɛ mais min ye hakilinata ye min ye seko ni dɔnko jɔyɔrɔ sinsinni ye min ye a lawale k'a lawaleya et puis mettre la culture au firmament pour moi ka seko ni dɔnko bila fɛn bɛɛ sanfɛ a bɛɛ b'o de kɔnɔ o dun ne dalen b'a la bi a cɛw bɛ Mali kɔnɔ musow bɛ Mali kɔnɔ donc a bɛ Mali kɔnɔ cogo min na les 3 pays de l'AES la a bɛ a kɔnɔ ten de donc o kɔrɔ de opportunité min dira anw ma seko ni dɔnko baarakɛla o kɛra gouvernement ye o a kɛra kɛnyɛrɛye mɔgɔw ye o ko en tout cas an ka se k'an jɛni yɔrɔ fi voilà merci. Ayiwa Falaye nin baara bannen pewu tuma min na kɔrɛ la Sebugukaw fɛ yen an ye ɲɔgɔn cɛ ka na kɛ la min ye Dangandala ye Dangandala fana Ablaye Diop ale bɔra Bamakɔ ka na fara an kan yaasa baara min bɛna kɛ sa n'o ye AES dɔgɔkun yɛrɛ baaraw daminɛli ye u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kɛnɛ kan ye Mamu Dafe tun bɛ yen Burukina ni Niger minisiri filaw Segu yɛrɛmarakafo maire ale ye bɛɛ lajɛlen bisimila o kɔfɛ Burama Jara na ale ye festival foire ɲɛmaaba ye foire bɛna kɛ cogo min na ale ye ɲɛfɔli k'o la ɲinan ko min ye maa 350 olu de kɔni bɛna foire sigiyɔrɔw sɔrɔ a kɔnɔna na dɔw bɛ Falaye olu ta ye climatisement fanw ye dɔw ta ye guwa ye i n'a fɔ anw delilen don k'an ka foirew ye cogo min bɛɛ lajɛlen ni sigiyɔrɔ don ɲinan ta in na sa ko min ye maa 40,000 ye o de kan ka foire in kɔni kɛ Falaye donsira b'a la foire u tun y'a kɛ fufu ye u nana ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛ don maaw tɛ se ka sanni kɛ o la sa u ye donsira kɛ 100 ani denmisɛnninw ta k'o to 40 na ni maa min y'o sɔrɔ i bɛ se ka don ka taa foire kɛnɛ in kan ye kunun ko minisiriw y'o kurunbɔ karili kɛ nka yan'o cɛ ɲɛnajɛ belebele de kɛra Bitɔn tɔgɔla kɛnɛ kan n'o ye scène Bitɔn ye min bɛ ji yɛrɛ camancɛ la kaki kɛ la yen sa Burukinakaw ensemble instrumental min ye soga maaw ye ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen an yɛrɛ ka Karim Togola n'a ka dɔnkɛlabaw Falaye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na yaasa ka se ka kɛnɛ ya kosɛbɛ minisiri sabaw fana ye kuma ta yen koyi u ye dantigɛli kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ ka se k'a yira maaw la baara min bɛ sen na nin waati in na min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen sen kan sa Keba ale tun bɛ yen fana a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Yɔrɔ kɔni falenna parce que n'i y'a jateminɛ nanayɔrɔ tɛ kɛ tan nɔ kɔrɔlen quoi et puis fana mɔgɔ caman ba nana Segu yan nɔ nin événement in kama donc o ye ne bolo changement dɔ de ye quoi ambiance bɛ créer Segu kɔnɔna na fɛn caman minɛn caman bɛ na feere Segu kɔnɔna na tel que bɔgɔlanfiniw a ka ca quoi voilà. Bonsoir ani su ne tɔgɔ Abubakar Jawara n ye Bɔbɔ festival directeur ye an nisɔndiyalen don kosɛbɛ
la direction du festival international Bobo, vraiment en sewaleno du festival international sur le Niger Kenekono. Kasababu yake anga ministre de la culture, le ministre Mahmoud Dafé, Miss Sigleno seko ni dongo ka, vraiment seko ni dongo ere mi amena bakono. Donc an woni nisondiale no Kenekono bi, surtout que anga président ba son excellence le président Assimi Goïta o nyina san krengere ka ke seko ni dongo yi o ye an seko ni dongo barakalaw nisondia ka diaye ka be ama ka sababu ya ke président o décision min tia vraiment abe jamana bonogola abato ambe sigi kata anga korolew ma abato ambe sigi kata so abato ambe sigi kata alibi ko nyenyini so kana naye Kenekono bonya ni karama ani hakilisigi ni basigi kono ala ani jamana basigile ni jamana sinsini kono la u y'a faamuya jamana saba min bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan u y'a faamuya k'a fɔ ko wajibi fo seko ni dongo u ka dabali siri farali ɲɔgɔn kan a ka tɛmɛ o fɛ bari seko ni dongo tɛ fɛn wɛrɛ ye ayiwa an ka laadaw an ka dɔnniyaw an ka baarakɛcogo an ka adamadenya ni olu sera ka walawala an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka faamuya k'a fɔ kabini lawale ayiwa anw de ye kelen ye o b'a nɔgɔya an ka jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ni jamanadenw farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ lafiya o de la parce que jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa ma fara u kan jamanadenw ma fara u kan alors u ka kuma saba sinsinna fɛn min kan an ka bama ka fara ɲɔgɔn kan farafinna mago bɛ fɛn min na o ye lafiya sɔrɔ ani yiriwali ne hakili la an b'o sira kan o fana ni ce. Ayiwa Falaye i b'a dɔn kɔni n'i ko Segu i ko ko Fali Wotoro n'i ko Segu i ko ko Ndɛnɛ kunu Fali Tour ni Mamu ka minisiriso bolofara dɔ b'o o baara kɛ n'o ye direction de tourisme ye olu ye Fali Tour kɛ Fala ye i b'a dɔn a kɛra cogo min fondation da CMDT kɔrɔ n'i m'a fɔ ten Segukaw t'a dɔn CMDT kɔrɔ da k'a fan fɛ k'a daminɛ ka na fo Segu Ndɛnɛ na ka taa gouverneur kɔfɛ sira in fɛ ka taa tɛmɛ Sɔgɔla kɔnɔna ka Futakakin ci ka taa fo Ndulatigɛrɛ Sorikɔnɔnji ka tila ka munumunu ka na tɛmɛ commissariat da la k'a ci ka yɛlɛ gouverneur ni mairie sira jan kelen fɛ fo fondation na Fala o de fɛra Fali Tour ye Fali Tour a nafa ye mun ye wotoro ni fali minnu filɛ nin ye Fala ye fo ka taa festival ba i bɛ se ka don a kɔnɔ i ka ci o i bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ o i bɛ se ka min ye fali in ta a bɛ taa n'i ye fan bɛɛ mobili b'i ta cogo min dɛ ale fana bɛ maaw ta ten cogo la ka taga ni mɔgɔw ye yɔrɔw la a kɛnɛ sigili a nafa ye mun ye o ye k'a yira Segukaw la fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ bɛ se ka kɛ ka baara kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ wa n'i y'a Fali Wotoro ye Fala ye a maa sirilen a cɛ ka ɲi kosɛbɛ et puis a labɛnnen don a kama bon n'i ye Segu ta k'a lajɛ Segu ci bɛɛ lajɛlen fanba bɛ kɛ ni Fali Wotoro de nka o Fali Wotoro ni nin tɛ kelen ye n'i y'o ye o ye tɔlikolo tigɛlen ka fɛn d'a kan barikon tigɛlen k'o d'a kan ka yiri kɛ k'o minɛ ka fali don a la o y'o ye olu de bɛ binw ta olu de bɛ fɛn ta nka nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin dilanna yaasa festival kɔnɔna ne maa min b'a fɛ ka Segu yaala maa minnu b'a kɔnɔ fana falibolila ale ye guide de fana ye a bɛ taa n'i ye Segu yɔrɔ mun na a bɛ yen yɔrɔ fana f'i ye nin ye mun ye nin ye mun ye nin ye mun ye ka se k'a yir'i la kununko Mamu Dafe Ablaye Diop Segu maire olu donna kelen kɔnɔ nka olu ta yɔrɔ ma janya a ma taa n'olu ye yɔrɔ jan sabula olu tun kan ka taga ouverture la nka an dɔw an y'an falitigi boli dɛ an y'an falitigi boli wa an yɛrɛ ye sira bila koyi an y'u ka turu in to yen ka taa fɔ an ka so fan fɛ ka taa munumunu fo bamanankan ni pelenkanaw la ka sɔrɔ ka na ni lafiya donc min ye nin ye nin bi yan fana
donc ni maa min b'a fɛ k'a ta a bɛ ta formation da la tourisme fana bolofara min bɛ yan fana olu fana bɛ k'u ka baara kɛ ni a ye donc a kɛkun ye an k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn b'a bolo an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la fɛn o fɛn bɛ yen ko mɔgɔw tɛ min dɔn fala ye k'a daminɛ i donfini tulu min b'a mun fɛn o fɛn a bɛɛ ye seko ni dɔnko de ye donc nin ye falituru nin y'a ta ko 4nan de ye Segu yan parce que festival o festival a tun bɛ kɛ nka nin waati laban na an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya kun donna la nka Zen komi semaine de l'AES kɔnɔna na olu fana ka se k'a ye a diyara Burukina Niger minisirimuso in ye koyi ale kun ko ko u ka taa n'u ye kɔrɛ la n'a ye an ko o ka jan dɛ u ka jan faama don dɔ nin kɔnɔ ka taa u ye tourniw cɛ n'u ye n'u ye ban n'u ye an b'a fɔ ka minisiri yɛrɛ n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo fala ye dunanw bɛɛ lajɛlen nalen Segu yan fana an n'u ye surafana dun surafana dun sen fɛ Mamu Dafe a ye ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu bɛ yen ŋaniya minnu bɛ Segu yɛrɛ festival la a y'o ɲɛf'u ye kɛnɛ ka yen fana maa nana AES semaine na olu kun bisimila ni dumuni de don wa kɛnɛ in kan fana baaraba minnu ni ale yɛrɛ sera k'o kɛ yan'a ka kɛ minisiri o tun b'a la Segu fana fɔlikɛlaw fana nana ani Bamakɔ fɔlikɛlaw su in na fala ye ɲɛnajɛ min bɛna na kɛ o kunkurunin yirala maaw la i b'a dɔn k'a fɔ ko festival Sud Niger denfaya yɛrɛ bɛ maa min bolo o ye Cheikh Tidiane Seck ye Cheikh Tidiane Seck ale fana ye kunkurunin yira maaw la ye su in na sa ni maa minnu sera festival yɛrɛ kɛnɛ kan olu bɛna se ka taga a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baaraba minnu bɛ yen seko ni dɔnko kɔnɔna fala ye dumuni Mali dumuni dɔrɔn kun tɛ dɛ i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ Nizɛrikaw fɛ yen u b'a fɔ ma ko ɲugu mɔrɛnga o kun b'a la u y'o dilan ka tulu k'o la k'o dilan k'o ɲɛ o tun b'a la Segukaw ka sɔngɔmi o fana kun min ye Burukinakaw ye olu ka to o fana tun bɛ kɛnɛ kan ye donc jamana saba in dumuni bɛɛ lajɛlen kun bɛ nka bi fana u bɛna segin nin kelen de fana kan tuguni su in na nka o ye jama ta ye donc ni mɔgɔ min sera kɛ la nin kɛnɛ de bɛna na taa sigi ye pour que ka se ka mɔgɔw bisimila seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minnu nana minnu bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'a yir'u la k'a fɔ ko Segu festival fɛn sugu bɛɛ de b'a la fala ye immédiat tɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ de b'a kɔnɔna na pour que jamana ninnu bɛ se k'a yira cogo min na k'a fɔ ko an ka seko ni dɔnko n'an y'an sinsin a kan an bɛ se ka taa ɲɛ sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka bɔ Segu ka taa Mali fan dɔw fɛ. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Ablaye Diop ye kunungo ale maa bisimila maa min tɔgɔ ye ko Amade José Fernandez ale ye Mali consul honoraire ye Palme Mallorcaw fɛ Espagne a nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ ministre Diop ye cɛkɔrɔba in fala ye a mɛnna baara in na baara minnu bɛ bi ni an ka jamanaden minnu bɛ Espagne kaw fɛ n'u bɛ se ka n'o kɛ kɔmasegi yiriwali baaraw la a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye faso yɛrɛ kanuni ni faso baaraw ye min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi o y'ale kuntilennaba ye kɔnsili y'a yira sa k'a fɔ ko maliyɛn minnu kɔni bɛ yen n'u caman bɛ ka baaraw kɛ bi ko taamasiyɛn ɲumanbaw de don fala ye u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko sabula baara ni fin yɛrɛ kɛbaa ɲɛnama caman
o ye malidenw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ min ye jamana minnu b'a kɔnɔ n'o ye Espagne ye o sariyaw batolen d'u fɛ u hakili b'u yɛrɛ la wa u faso fana ka di u ye ale kɔni nana ka na ɲɛfɔli kɛ min ye u yɛrɛ ka jamana ye n'o ye Espagne jamana ye ale fana bɛ se ka na o baaraw boloda an fɛ yan cogo min yaasa fɛnba minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ yiriwali sira fɛ sɔrɔko ta sira fɛ min ye jagoko ta sira fɛ fana ye ka se k'o sigi sen kan an ka jamana filaw olu ka yamaruya olu kɔnɔna na kɔnsiri ale nana ka na o yamaruya ɲini o kɔfɛ fana Diop a ye maa wɛrɛ bisimila n'o ye Cɔrɔnɔ Abibu ye ale yɛrɛ de kɔni ye Celtaire Afrique maa minnu bɛ fala ye farafinna kɔnɔna na n'olu ka wulikajɔ bɛnnen don sa ka so jɔ ka di maaw ma baaraba in sa a ɲɛmaa nana yira sa Ablaye Diop la k'a fɔ bi farafinna kɔnɔna na soba jɔ ni baaraba minnu bɛ kɛ musaka sɔrɔ cogo wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ fana ka se ka baarabaw sigi sen kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ farafinna o y'olu taala ye a kɔni nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ Diop ye yaasa u ni Mali bɛ se ka baara kɛ cogo min ye directeur général Celtaire Afrique ye a ko ale kɔni ka baaraw bɛnnen don farafinna jamanaw ma farafinna ka kɛnɛya bɛ se ka sinsin cogo min miirina min bɛ Mali la olu yɛrɛ taabolo ye hanfala ye an ka nafa ye mun ye olu fana bɛ k'u ka nafa de ɲini an bɛ mun fɛ an ka jamanadenw ye olu fana bɛ ka jamanadenw ka hɛrɛ de ɲini wa farafinna bɛɛ dalen don olu la bi a ko k'a nakun kun y'o ye ka n'o fɔ Diop ye yaasa u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min fala ye hijita an filɛ kalo min na nin ye février kalo in ale ye hijita ko belebeleba ye Arabi Saoudite ka o k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko vaccination méningite ko o na don ko in na koyi maa minnu bɛ yen n'olu taara Imura la k'olu y'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ in sigilen don sen kan min ye banaw ye sa olu kow bɛ sen na nka hijitaga yɛrɛ ɲinanta kuma cayara kosɛbɛ fala ye waati dɔ la kuma dɔw kun bɔra k'a yira k'a fɔ ko ni maa m'u labɛn yanni nin kalo in tɛ de février kalo tɛ Usmane Salu ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko la ka kɛ ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don jamana yɛrɛ fɛ hijitaga ko kunna n'o dagayɔrɔ bɛnnen don maison ni aji ma an ka jɛ k'a Allahumma labbaik labbaik la Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah ni ye cikan ye ka bɔ an ka minisiriso yɔrɔ minisiriso mun n'o ɲɛsinnen don diinɛ ko ani bato ko ma ani ka bɔ an ka cakɛda yɔrɔ cakɛda mun ɲɛsinnen don Mali eji ko ma n'o de ye maison de haji ye o ɲɛmayaso tɔgɔ la k'a di au conseil islamique ma o mun ye Mali silamɛ tɔnba ye ko k'a lase Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ mun ye eji ko kibaruya ye ɲinan san magan jamana kɛlen don ka labɛn minnu kɛ o labɛnw de ye fɔlɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ye eji labɛnni ye k'olu ka taa u ka contrat dilan k'u ka sɛbɛnko bɛɛ ɲɛnabɔ yanni février kalo tile 10 cɛ o ye kibaruya fɔlɔ ye a kibaruya filanan ye jumɛn ye visa minnu ni olu bɛ bɔ visaw bɔli bɛ daminɛ février kalo tile 20 na n'o kan ka bɛn Shaban kalo n'o ye sunkalo kɔnɔ ye o kalo tile 20 visa bɔli bɛ daminɛ o la a bɛ to senna fo ka se kalo 1 ma n'o bɛ taa bɛn selincinin kalo tile 20 ma selincinin kalo tile 20 kɔfɛ visa bɔ fana bɛ lajɔ o kɔrɔ de ye k'a fɔ ne maa mun bɛ fɛ ka taga eji la ne nin y'a sɔrɔ e ma se k'i ka labɛnw bɛɛ sigi sen kan selincinin kalo mun ye Shawwal ye o tile 20 ko visa tɛna se ka bɔ ka di mɔgɔ si ma tuguni silamɛya diinɛ bɛ an yamaruya ni fɛn mun ye o de ye ko an k'an teliya baara ɲuman kɛli fɛ Ala kɛra ko kisi ani nɛɛma b'a ye ko an k'an teliya baara ɲuman kɛli fɛ an t'a dɔn fɛn mun na banabili ani baara ɲuman kɛli cɛ o cogoya kelen fana na ko an k'an teliya heji fɛ an t'a dɔn fɛn bɛ bali barabili an n'a kɛli cɛ o de kama ne en tant que au conseil islamique
diina ko kalifalen don mun na ministiri ka cikan n'o ye docteur Mohamed Umar Kone ani maison de haji ɲɛmaayaso n'o ɲɛmaa ye docteur Abdul Fatah Sise o ye cikan mun di anw ma o conseil kɔnɔna la ko an k'a fɔ silamɛw ye o de ye ko an k'an teliya k'an ka baara ninnu kɛ mɔgɔ si kana to cogoya si la wagati mun dilen don o wagati ka tɛmɛ k'a sɔrɔ e min ka baaraw kɛ ka tila k'a jira maaw la a fɔ ko eji labɛnbagaw ka taga labɛn minnu kɛ n'o de ye kɔntaraw sɛni ye kɔntaraw bɛ sɛni wariw de ye musaka bɔ de bɛ a la o musaka ejidenw bɛ wari mun di o y'o de ye ni ejidenw ma taa o tɔgɔ sɛbɛn joona o baara kɛli bɛ gɛlɛya eji labɛnbagaw bolo n'o ma se ka o baara in kɛ maa caman bɛna to yen hali ni eji ko b'o kɔnɔ o tɛna sira sɔrɔ o de kama an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ yen ko eji ko b'i kɔnɔ ɲina i k'i teliya k'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ joona walasa baara ka nɔgɔya a labɛnbagaw fɛ Manga jamana ye cikan mun di an ka ɲɛmaaw ma o de ye k'a fɔ k'o ye wagati minnu sigi ko foyi tɛ fara wagati ninnu kan o kama an ka wuli joona an ka baara kɛ ala bɛ an yamaruya ni o ye ko wasari'u ila maghfiratin min rabbikum a y'aw senna teliya ka taa jurumi yafa ma Alahu taala yɔrɔ wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin ani ko a y'a senna teliya ka ɲɔgɔn dan ka taa aljanna ma aljanna mun n'a fɛnsɛn bɛ na ko sanwulon dugumakolo ko labɛn don ala ye siran jɔnw de ye kuma in kɔrɔ ye mun ye baara mun b'a to ni ala bɛ i jurumi yafa k'i ka teliya o baara kɛli la eji ye o baara dɔ ye eji ɲuman a bɛ jurumi bɛɛ yafa baara mun b'a to n'i bɛ don aljanna kɔnɔna la k'i ka teliya o baara kɛli la ala kɛra o ko eji ɲuman ko sara foyi t'a la fo n'a kɛla aljanna ye o de kama an ka teliya nin baara in kɛli la an kana to cogoya si la wagati k'an ta an tɛgɛ an ka wuli ka sɔrɔ cogoya tɛ yen nin ye cikan ye k'a lase au conseil islamique ka sira fɛ ka bɔ minisiriso la minisiriso mun ɲɛsinnen don diina ko ma ani ka bɔ ɲɛmaayaso la ɲɛmaayaso mun ɲɛsinnen don eji ko ɲɛma ala k'a faamu ko ɲuman nɔgɔya silamɛ bɛɛ ye ala ka eji kɛ ko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayiwa n'an bɔra yan bɛ taa Masinakaw fɛ yen fala i b'a dɔn k'a fɔ kalata a fɔra ko a lisi la kurakurayali n'o baaraw bɛ senna ko ka to senna sa ko fo ni février kalo in mana sa wagati min sa n'o y'a tile 28 ye farankan min kɛra sa Masinakaw fɛ yen e ko maaw bɛ ka taa wa Masinakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 400 ani maa 10 o dɔw ye maa kura ye minnu tɔgɔ nana taa sɛbɛn olu fɛ yen min ye baara in daminɛlen ni sisan cɛ mɔgɔ 65 olu de kɔni y'u sigiyɔrɔw falen maa min bɛ yen n'olu bɔra sɛbɛn kan pewu n'o y'a sɔrɔ olu tɔgɔ t'a la tuguni o ye maa 564 ye k'a daminɛ novembre kalo tile fɔlɔ la sa fo ka na se nin waati ma n'o ye salon novembre kalo tile fɔlɔ ye baara min sera ka kɛ o de ye nin ye kibaruya in sa ale kɔni dira kunna siniko Masinakaw ka marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu sigilen don nin ko in kunna parti politigiw laadalamaw ni musojɛkulu ni denmisɛnninjɛkulu fala ye olu bɛɛ lajɛlen ka maa bɛ sɛbɛn in kɔnɔna baarali la u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye maaw ye u senna sumayalen don koyi parti politigiw ni fasodenw ka tɔnjɛkulu olu bɛɛ lajɛlen kɔni senna sumayara mun na sabula kabini ji woyoba in kɔni kɛra wa maaw ye yɔrɔ janya nin na wa basigibaliya fana min b'olu fan fɛ yen o t'a to maa ka t'i yɛrɛ bila ko kalata ko Masinakaw y'a yira k'a fɔ bi min sera ka k'olu fɛ yen nin waati in na o ti maa nisɔndiya dɛ sabula san dɔw la san b'a sɔrɔ maa bayirika nana ka na yɛlɛmali kɛ walima maa minnu bɛ yen n'olu taara buguda kuraw la nka ko buguda tɛ se ka sigi nin waati in na fala ye basigibaliya o ɲɔ ɲɛlen don Masinakaw fɛ yen min ye Kucalakaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ o bolofara dɔ sigira olu fɛ yen nin kalo in tile 2 min ye kunfu wusu ye sa u y'a yira k'a fɔ sa ko o bolofara k'o sigira biro min sigira fala ye maa 26 bɛ a la muso 2 bɛ a la u y'a yira sa k'a fɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kunfu wusu o ɲɛmaa n'o y'a fédération maaw ye k'olu tun bɛ yen
min ye Lansana Mariko ye ale min ye fala ninnu ta ka ca dɛ, ale de kɛra ɲɛmaa ye san 4 b'a bolo. Mariko ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale na se ka wuli ka jɔ kɛ basigi ni lafiya o ka don cogo min na Kucala Kilifusu maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Waleya in k'a kɛra sababu ye sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kun ka ceinture tun bɛ yen ceinture noire la olu dɔw kɔni olu ye ceinture kura wɛrɛw sɔrɔ dɛ. Maa 59 muso 2 olu bɛna an dasi wa. Fala ye mobili plaki ale ni vignette k'a fɔ carte grise o baaraw bɛ sen na. I b'a dɔn n'i ka carte grise banna pewu ale fana bɛ ban de. Wagati min bɛ d'i ma k'i k'a mara i bolo a bɛ ban. I bɛ taa la kura yɔrɔ min o ye direction générale de transport ye. Ale bolofaraw fana bɛ fan caman fɛ. Maa min b'o ko kunna bi o ye Mahamadu Tcherno So ye. Tcherno Mahamadu So ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taga Sogonikɔkaw fɛ yen Fala ye. Plaki bɛ dilan yen de u ka plaki dilan yɔrɔ a sigilen n'o ye ONT kuru kɔnɔna na n'o ye Bamakɔ ta ye. A ko sa k'a taara kɛnɛ kan ye Fala ye a ye baarakɛlaw fo u ka baara kɛcogo ɲuman na ani laɲini minnu kɛlen n'u fɛ u bɛ k'olu latɛmɛ cogo fɛ. Nka So ko nisɔngoya ye min ye plaki 1000 ba 11 o de bɛ Fala ye maa ma taa mun nɔfɛ dɛ o dilannen don ka ban pewu. Plaki 1011 o de tigiw ma t'u nɔfɛ hali bi. A ko k'a b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka t'u ka plakiw ta. Maa minnu bɛ yen n'u ka musakaw sara k'u ka plaki kura dilan u ye u ka t'u nɔfɛ. Sabula olu ɲɛ bɛ mun na yɔrɔ min kana kɛ ko plaki mara yɔrɔ. Yatasa bi ye nin fɔ dɛ k'u bɛ ka jigin ale la ko maaw tɛ taa plaki ta dɛ. Donc So ale fana b'o wuli ka jɔ la nka Fala ye min kan ka kɛ nin na dɛ n'i taara i ka demande kɛ don min u ka fɛn dɔ sɛbɛn i ka papier kan k'a f'i ɲɛna ni nin don in sera na n'i ma na n'i nana don min na i bɛ wari kura bɔ dɛ o de kan ka fɔ o tigi ye o la mɔgɔ bɛ taa ta o n'a fɔra komi u bɛ min kɛ vignette la ni i ma vignette ta waati i b'a sɔngɔ 2 sara n'o kɛra u bɛ t'u ka plakiw ta parce que n'a tora yen ten a bɛ ton ka caya caman bɛ mobili boli k'a sɔrɔ plaki t'a la donc f'u ka fɛɛrɛ kuraw de sɔrɔ mun b'a to mɔgɔ bɛ se ka taa ta cogo min na donc nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na kunnafoni min fana yan'an k'a kun cɛ Fala ye an kun ye AES visa ko fɔ dɛ AES visa k'a baaraw bɛɛ lajɛlen banna pewu sɛbɛn min bɛ yen sa n'o kɔni baaraw kɛra Bamakɔ yan ministre Dawudo ale ni Mama Falo ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan a yirala sa k'a fɔ sa ko visa in kɔni a bɛna kɛ jamana 3 in tɔgɔ la min ye jɛkulu minnu tun bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye Arbo Ibro ye ale bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye minisiri fo k'u bɔra ka baara min kɛ Bamakɔ nin ko nin ɲɛna kosɛbɛ visa in k'u bɛna tɔgɔ da Liptako donc ni jamana ɲɛmaaw sɔnna a ma Fala ye a bɛ bila sen kan nin bɛɛ kan ka bila nbala kɔnɔ don min na n'an ni CEDEAO sigira ɲɛŋɛ n'u ko ko a kana maga an da la tuguni o b'a sɔrɔ an yɛrɛ ta labɛnnen b'an bolo baara wɛrɛw bɛ sen na minisiri Dawudu ko ten k'u bɛna olu fana fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ yen ni olu ye gundola ko y'a ko la sabula u bɛna taa lajɛ min na ni jɛmu kan ka taa kuma lase kɛ AES bɛɛ tɔgɔla ye o don o k'a sɔrɔ u fana labɛnnen don ka ɲɛ ni kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mali Burkina ni Niger ni bɛna olu fɛ yen visa ye kelen ye visa 2 tɛ yen tuguni u bɛɛ jɛra ka visa kelen ta min ye passeport ye olu fana kɛra kelen ye biométrique olu fana kɛra kelen ye nin bɛ dan sigi kunnafoni na bi sɔgɔmada in na kunnafoni min dira an ma Fala ye Keyita fɛ ne yɛrɛ k'an to Segu yan an bɛ Segu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo min ye Mamadu Kone ale ye taji feerela ye Segu yan an b'a fo jura don an ka foli bɛ s'a ma Malik Basum k'ale fo min ye Faleru Boli ye k'ale fo an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la résidence ɲɛma Adama Traoré n'a ka baarakɛlaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Van na ka taa se Papu ma ani So ni Dena ni Kone ninnu an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka timinadiya la an ɲɛsinnen don Radio Mali soba fana ma yan Radio Mali baarakɛla Aramata Konate n'a ka maaw an b'u fo maa maa bɛ ORTM na Segu k'u fana bɛɛ lajɛlen fo kunnafonidila fɛn fɛn nana ka bɔ Bamakɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma a k'an bɛɛ sɔɔni yaasa an ka se ka kibaruya wɛrɛw da aw tulo kan cogo min na Segu ale kɔnɔna na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11
22 walima 98 17 36 75 ngo 98